Malidenw ka sigi ka fɔ ba min bɛ wele ko dialogue intermalien min yɛrɛ bolodala colonel Assimi Goïta fɛ kabini janvier kalo kɔnɔ n'a bara kunfɔlɔw yɛrɛ kɛla Mali marabolo caman kɔnɔ kabini ntɛnɛndon fo kana se bi ma a baaraw nana kuncɛ Bamakɔ CICB kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ lajɛrɛsoba ye nin tile 5 in kɔnɔ kuma caman kɛla fɛn caman fɔla Mali kunkanko la. An ye baara caman kɛ dɛ tile 5 in kɔnɔna na mais yan'an ka se nin tile 5 in ma fɔlɔ an y'a daminɛ kabini commune kɔnɔna na ani ka se région kɔnɔnaw ma ka taa maaw ɲininka an ka jamana kɔnɔ bi bɛn kelenya koto ɲɔgɔn ta la a bɛ se ka sabati cogo jumɛn na gɛlɛya jumɛnw de bɛ an kan ka ɲɛsin bɛnbaliya ma an ka dɔ fɔ olu la yaasa an bɛ se ka tɛmɛ ka taa ɲɛma donc kabini phase communale la régionale ma mɔgɔw y'u hamina bɛɛ lajɛlen fɔ ka ɲɛsin bɛnbaliya ma mun nana n'a ye mun de bɛ k'a sinsin gɛlɛya jumɛnw de bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen fɔra ka ban an nana Bamakɔ minnu fɔra commune kɔnɔ ani minnu fɔra phase régionale la u nana ka na n'o sɛbɛnw de ye an seginn'olu de kan k'olu fɛsɛfɛsɛ k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn caman bɛ yen nɔ n'an ka bɛnbaliya ju bɛ olu la parce que thématique 5 de tun b'an bolo yan nɔ thématique min ɲɛsinnen bɛ bɛn yɛrɛ ma thématique min ɲɛsinnen bɛ question politique ma ani institutionnelle ani min ɲɛsinnen bɛ ɲɛtaa ma ani sɔrɔ kuntagalajan fo ka taa se jamana lakanani yɔrɔ ma ani jamana wɛrɛw cɛ an bɛ se k'o lakana cogo jumɛn na donc ɲininkali ni baaraw bolila nin bɛɛ lajɛlen de kan. Ne tɔgɔ Asetu Fune Samake donc ne fana bɛ ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan anw ka Maliko tun bɛ suguba de la sugu fiyɛ la an jugu nin b'a la ka tɛmɛ hali an nin kan an nana ka n'o de faamuya président Assimi ko kuma na sisan nɔ an k'an sigi yan n'an bɛ min fɔ ɲɔgɔn ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye n'an banna min ma ɲɔgɔn ye an yɛrɛ ɲɛ bɛ tila ka da tiɲɛ kan an bɛ tila ka segin an kɔ laɲini kɛra o hukumu de kɔnɔ wa an ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛnna fɛn dɔw kan o bɛ kɛ gafe ye ka taa d'a ma o y'ale niyɔrɔta ye a ka se k'o bilasira a n'a baarakɛɲɔgɔnw waasa bɛn ni kɛlɛya bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ maliyɛndenw ni ka lafiya ten. Nin tile 5 sigi ka fɔ kɔnɔ laɲini caman kɛla Malidenw fɛ. An y'a yira k'a fɔ bi dunkafa de kan ka sabati an ka jamana kɔnɔ fɛn fɔlɔ ye dunkafa ye ni dunkafa sabatira lakana bɛ sɔrɔ ka ɲini ka lakana sabati ni lakana sabatira sɔrɔ bɛ sɔrɔ ka kɛ ni sɔrɔ kɛra fana a ka se ka tila jamanadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka kiiri tigɛ a tigɛ cogo la ka kiiri tigɛ a tigɛ wagati la ka kiiri kɛ bɛɛ ka se ka se kiiriso kɔnɔna na musow denmisɛnw lajurutɔw fantanw faamaw kiiri ka labila bɛɛ ye o fana kuma fɔra donc fɛn caman de fɔra an ka jamana ye sɔrɔ jamana de cikɛ jamana de don yɛrɛla k'a fɔ an k'an jija cogo bɛɛ lajɛlen na foro kɛnɛba minnu bɛ an bolo ji min b'an bolo n'o ye fleuve Sénégal ni fleuve Niger ye an bɛ se ka olu ji walankata cogo min na cikɛlaw ka se ka baara kɛ mɔnikɛlaw ka baara kɛ bagangɛnnaw ka baara kɛ dugujukɔrɔ ji minnu bɛ an bolo n'a nafa ka bon tile min bɛ an bolo n'a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an dɛmɛ kuranko la an ye kuma caman fɔ dɛ ne ba an ye kuma caman fɔ donc dialogue intermalien min yɛrɛ kuncɛla ka ban Bamakɔ CICB kɔnɔna na laɲini caman kɛla Malidenw fɛ min yɛrɛ bɛna kɛ gafe ye ka di jamanakuntigi ma colonel Assimi Goïta yaasa Malidenw haminanko o ka se ka taa ba la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la.